بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجماد كرمه محمد نعم كرمه نتلي أمبا كوبي تقولي أمبا لا تنوى بلاي أنا واتي أو كرا كرمه محمد نعم كوني يريد مونا كونا ما تومجونا بتولي ويشين نتابع بافك مندفو أبلاي فين ببات ما بلو الله أكبر نما كات مالا نعم أبي تشين ها أكبر fɛn min kan ka kɛ waati min na ni mun ko tuma la i bɛ fɔ a kɔ ñam Allahu akbar o de kuma ye ko ni yiriden mɔna n'a ma tiga waati la a bɛ toli Allahu akbar nafa tɛ sɔrɔ a la tuguni nafa tɛ sɔrɔ a la a bɛ tiɲɛ ko bɛɛ n'a waati kɔ ko bɛɛ b'a waati de bolo Allahu akbar ayiwa karamɔgɔ Muhamadu naam ko maa si tɛ sa ni sa dɔ ma se o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye foyi tɛ kɛ Ablaye ka sɔrɔ a tuma ma se fɛn bɛɛ b'a tuma se bolo ani e ka kuma fɔlɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na Allahu akbar fɛn bɛɛ b'a tuma bolo ko banajugu tɛ saya taamasiyɛn dɛ n m'o faamu banajugu ko saya taamasiyɛn tɛ taamasiyɛn tɛ n ko e ma ye si kɔrɔla fana o tɛ saya taamasiyɛn bɛ o ye tiɲɛ ye mun na Ablaye n ko dun ni ne bɛ to ka fɔ banabagatɔw ye bana mana gɛlɛya o b'a fɔ ko karisa ko kana jɔrɔ sa saya ale ni bana k'u tɛ ɲɔgɔn sira la o bɛ nin kuma in o bɛ nin ɲɛfɔ a b'a ɲɛfɔ cogoya dɔ la awɔ dɔw ko bana tɛ nin yɔrɔ dɔn ko saya de bɛ nin yɔrɔ dɔn o ye tiɲɛ bana i m'a ye kuma kelen don a bɛ fɔ banabagatɔ ye ko e hakili sigi sa bana ani ni u tɛ ɲɔgɔn ye sira la bana tɛ nin yɔrɔ dɔn ko saya de b'a nin yɔrɔ dɔn saya de b'a dɔn saya de mana na mɔgɔ bɛ bana ka sɔrɔ fɛn t'i la a siga t'o la ni i ka kuma sera hali n'i bɛ wuli ka taa saya sɛgɛrɛ i bɛ wuli o ye Ala ka latigɛ layiru de don kalifa minɛ kuma foyi tɛ kalifa la fo kuma se naamu mais bamananw ko banabaatɔ dalen t'ale la o fɛnɛ ye tiɲɛ ye mun na bana i m'a ye mɔgɔw bɛ bana ni saya o b'a gɛrɛ ɲɔgɔn na banabagatɔ mana degun cogo dɔ la a miiri tɛ foyi la k'a fɔ ne kɔni tɛ bɔ nin na a bɛ jɔyɔrɔ daminɛ a bɛ jɔyɔrɔ daminɛ o bɛ se ka da Ala la cogo di ale kɔni bolo ni yanni dugu ka jɛ ko bɛ sɔn ka tiɲɛ ale bolo ale miiri a kelen bɛɛ de miiri b'o la yanni dugu ka jɛ ko bɛ tiɲɛ ne bolo ne ni Ala ne i y'Ala deli cogo saya don deli t'a la ne bɛ taa a b'o bɛɛ miiri a dalen tɛ mɔgɔ Ala la o mais Ala ko tɛ banabagatɔ yɛrɛ de dalen tɛ limaniya de bɛ tila i la bana mana na ka se hakɛ dɔ la limaniya bɛ tila i la n'o tɛ banabagatɔ i y'a dɔn k'i segintɔ Ala ma o i dara o la i ma da o la yɔrɔ kɔni nka limaniya nin bɛ limaniya yɔrɔ de fɔ limaniya de bɛ tila i la faamu bisimila karamɔgɔ ne ka Abdulayi naamu an b'an ka awuzu bilahi mina shaitan rajim bisimilahi rahmani rahim bi araba ye naamu juin kalo tile 9 san 2021 Ablaye an sira yɛrɛ la Ala k'an tile yɛrɛ la amin ya rabbi nafo b'an bolo an b'a daminɛ l'indicateur du renouveau ale kolibi ayiwa transition cɛbaw minnu olu ye CEDEAO ka cidenw ye u ko premier ministre civil sigilen k'o diyar'u ye la sa Jean-Luc Mélenchon a ko Fransikɛ k'i sen bɔ an ka armée senna ko nin ko ye min n'a bɛ maa gagne kamana la ko dibilenba b'a la ko ka d'a kan nin wale min ye nin ye nin tun man ka kɛ wa nin man ka kɛ ko ka d'a kan an kɛlɛkɛbaw nin b'u tɔw ɲɛ don an na di o la sa ko ali o min fɔlen Faransi bolo ni ale yɛrɛ bolo ko nin yɛrɛ tɛ ko kɛta yɛrɛ Ala tɛ se ka kɛ yɛrɛ a tɛ se ka kɛ yɛrɛ ko Faransi ye a y'a dala maga di a y'a dala maga di ko nin tɛ ko hali nin tɛ ko bɛnta yɛrɛ wa a kɛli a ka gɛlɛn Faransi ka minɛn joli bɛ yen nɔ ka kɛlɛkɛcɛ joli bɛ yen n'a fɔra ko k'olu ta ko ka segin n'olu ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la tuma min na o tuma sɔrɔ baara bɛ tiɲɛ na segin na kɛ ko kura dakuruɲa kelen a ko min ye Mali kiri samasogo ye bi a ko dira civil ma k'a kɛ gouvernement kura sigi an b'a dɔn a kelen tɛna n'a sigi ko min ye tilali kɛlɛ k'a kɔnɔrɔ fili bi dɛ ko nin ye wale min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ président transition a n'a ka premier ministre ka gouvernement kura sigi tiɲɛ dɔ kɛ colonel 2 minnu ni olu ye gentil yɛrɛ disibaw ye
ko usona ka u ka fauteuil kɔrɔ ninnu ko o bila jɔyɔrɔ wɛrɛw nɔ jɔyɔrɔ wɛrɛw ye minnu ni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko u ka bon ka tɛmɛ fɔlɔ kan nka min ye baara yɛrɛ ye ka M5 yɛrɛ o kɔnɔna la ka maaw ta k'o de bɛna gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnnin minnu min olu yɛrɛ tiɲɛ la mais a ministre ko kele k'olu guwan kamana la bi ka dɛsɛ ka hali sunɔgɔ denmisɛnnin dɔw ŋaniya foyi tɛ ministre dɔrɔn ministre ya dɔrɔn ayiwa ka tila k'a fɔ k'i bɔ denmisɛnninw minnu ye cɛsiribaw kalannenw don ka tila k'a fɔ maa minnu ni olu de ye partiw kɔnɔ bi i y'a ta cogo i b'olu kelen olu de cɛkun ye parti kɔnɔ ka tila ka olu fɛnɛ ladiya olu kɛ dusuma sɔrɔ formation gouvernement kura in sigili la k'o de y'a gɛlɛya nin bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ tiɲɛ don an bɛ an ka kalataw kɛ an bɛ mɔgɔw ta bɛɛ nka CEDEAO ɲɛ b'an na dɛ o yɛrɛ ka ciden ye a bɛ Bamakɔ yan nɔ kabini kunu k'a yira k'a fɔ min ye gouvernement kura sigili ye ni a bɛ kɛ a tɛ fɔ maa si kɔ n'a sɔrɔ o kɛra o kɛcogo yɛrɛ la o fana nalen a kɛra cogo nin waati in na waati ko kɔrɔtɔlen don wa maa minnu bɛ yen ni olu bɛna na ɲɛnamina kow kɔn walima minnu tɛna na ta Ablaye ko olu fɛnɛ nata ngara dabaw fɛ minnu bɛ nin ɲamada baara kɛcogo fɛ fili ni galama mana ci ɲɔgɔn na dɔrɔn u b'a kɛ komi n'a sɔrɔ jamana in yɛrɛ dɛsɛlen bɛ ka sira sɔrɔ u bɛ fɛn fitinin u bɛ sinsin o kan k'o kɛ komi n'a sɔrɔ o ye baara ye komi o ye koba ye ni gouvernement kura in sigira kulu minnu bɛ yen n'olu ma nisɔndiya sɔrɔ a la k'olu da ka da kunna kelen na k'olu bɛna taa ngara dabaw fɛ Sɛkumaru Sisoko tuma min na colonel Asimi Goyita a y'i bolokɔrɔ ta k'i kali k'i siyɛn ko ale tun bɛ fɛ ka kuma min mɛn k'ale m'o mɛn yuruku kɛlɛli zéro tolérance zéro corruption ani nafolo kun tali ka bɔ a tayɔrɔ kan k'ale m'o mɛn o fana ye kuma dɔ ye Info matin kuma na nin ye Choguel Kokala Mayiga ale de ja ye Info matin ɲɛfɔlɔ yɛrɛ la ko bi kabini bi sɔgɔmada na mais an na sigi a ka golo kan n'o ye premier ministre golo ye a bɛ n'o farida an bɛn'o farida i m'a ye ko kɛlɛ min kɛra ani kɛlɛ min kɛra kɔsɔn na kɛlɛ min ni Sɛkumaru Sisoko kelen k'a dayɛlɛ M5 M5 maaw yɔrɔ ko a bɛ komi tasarana biri talen bɛ Sɛkumaru Sisoko bolo ka ɲɛsin a tɔɲɔgɔnw ma ko Sɛkumaru bɛ komi maa min na ale de bolokolo mɔra nin kɛlɛ in na nin fɛnɛ nin tɛ ko nɔgɔman ye Kuluba ja minnu dalen faama kuraw ɲɛ Kuluba in na k'u hakili to u yɛrɛ la dɛ n'o tɛ a bɛ to la mɔgɔ tɛ ko dɔn transition min ni a natɔ ye nin ye ni mɔgɔ bɛ a miiri ko bɛɛ sen b'a la n'a a tɛna kɛ maa si kɔ n'a kɛra kɛcogo yɛrɛ la k'a bɛ se ka yɔrɔ sumaya anw bolo ko nka alliance politique dɔw bɛ yen olu ko wale min taabolo min n'a taara ka don gouvernement kɔrɔ kabini yɛlɛma waati taabolo dɔ don n'u kɔrɔ k'u ka baara kɛ n'u ye k'u kɛ baara kɛ n'u ye k'u kana a ko donyɔrɔ n'a a bɔyɔrɔ caya karamɔgɔ Madu fanga tɛ sɔn bɛɛ jɛ masa mɔgɔ tɛ k'o faamuya o fanga tɛ sɔn bɛɛ jɛ masa an ka na ɲɔgɔn nɛgɛ l'indépendant kuma na denmisɛnninw ani musolaka minnu M5RP maaw ɲɛna tuma min na Choguel Kokala Mayiga taara premier ministre jɔyɔrɔ in na Choguel Kokala Mayiga k'a y'a jira k'a fɔ ko nin ye gouvernement ye gouvernement min ni ani gouvernement tɔw tɛ se ka kɛɲɛ ɲɔgɔn ma cogo si la n y'a dɔn o kuma bɛ yan nɔ mana bɛ sa Asimi Goyita ani Choguel Kokala Mayiga olu tali ni dɔ y'i bolo kɔrɔta ani u ka bolokɔrɔta kɔ yamaruya min tun b'o bolo o ye tali kɛ EPM ASNA CRP MPN ani PRVM fasoko olu y'a jira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ yen ni o ye fanga kɛrɛnkɛrɛnnenw ye parti politique kunda ko olu na fara ɲɔgɔn kan wa ka kɛ kulu sɔnsɔnnen ye minnu fɛnɛ bɛ nin ɲamada fanga baara kɛcogo yɛrɛ ma M5RF6
Voilà, on va faire que M5 R6. On va faire quoi? Ni emayi ko aye katikale ko do takanyeshi madoma atire kono o video o de koni anyunyalendo ça veut ça atire do kono do na ke kashmelike ma adama do yire ujo critique la ujo rola ani la kanati la ma ujo rola abla ye ko chejugu badi taka atigi sigere tubarakallah M5 alimi akujugu ke braire a tretara commissaire divisionnaire ou fait no satiki kamsugo anaka nam ni be archive to la 2020 archive ye no semaine koroye nam olu munun be anga jamana kono ani nu jenselendo sikira okuma de kuna kanga laje de tuwa bela jelena abla mona boy cheba mi ni alimnera kuna fundila do malla gawo mamun be Paris ani mun be Bamako olu wulika joke Olivier Dubois abse ka blato na ayre frunso o kon be ka deli so bela jelenke amene bagaw ye ko ale furuche ale denu fa ko ka ke to bela jelena ka abla ko setale de baritale ale tara yele di mamno ale tarami ale tara gaw ko abta bamanchu nyama interview do ko kana obtana ko interview atale mu yakki kasodi donc ale ne tayere di abana les échos wele wele kumana mais commune rurale nimbe toge murari nam jeni mala maire barke tamura ma do munu no le damel ko ya tate yow al sablay mo tata ko do ala ka nyombo anga arbitre Mahamadou Diallo ni do kama ko di avoir beaucoup appris elle ka kuma beya ne do avec ka arbitre mi gosira o de se ka wa maka elle ka don ngabo sa présidence kili kosanna ani premier ministre Italie ako chomon sisugo mani soja ko la de aywa amani soja to sila le républicain pana transition bi se ka ke sababu ye jabana re basiki to mina ani akeke be fe kuyi wa kana formation ko parti politique do ko uye fama wele o ka ke to bela jelena fanga fem banga jamana kono parti politique fem ni foni o jala amano ko parti politique fem be minka do be ke wele akodala ka be fe ko do bana changement ma o se ko sala aywa o de kuni kuma ye min se ka to demsenu mun clara kalana o bi se ka bara sur trumina nanko insertion professionnelle des jeunes SOS village d'enfants ay wuli madabla ka fo million kemenani ani million mois CFA warla dobo o sanfɛ o de kon bolo dalendo demsenu ni alhamdulillah. Le soir le Bamako wula ça fait ni watina Choguel Kogola maiga tali mingo nugo jigi mun daleme aka talinka obeseka sara trubina ningo ne wale min ka gelen kusube min bina gele Choguel Kogola maiga fe gouvernement croix insigilila mona boy sa mi misronga kasarai bendo route nationale 27 Sravanga kasara ye madosro ko maduro lutorala kele rebala olo ocho niyo che were dale o chen barka ka bo afoli mango o amango Choguel Kogola maiga tali primature la Macron ni Francis Masakei be jiglatege ani joro o bale Europe M5RP mamun be ni olu ye kotigi akono olu abeko mi chaman be munun be fe ka u ka barake annu mamun diko ni asema dola anne kuma masarala kuma de ni Nouvel horizon kumana accord pour la paix et la réconciliation ko ode wale mi fama be sensena kata o wale alila nga ko na se ka kewa ani stratle cleaning de tawa walma alsa bosra dulendu good luck Jonathan anali banko kunu ako cha akoni jena na premier ministre o kake demana de nyantanchiye ko nga Ali Mandala Nasro premier ministre Kourain ani président Kourain Azimi Goïta ni ubona
fo ɲɔgɔn kɔ ko ale ye u tacogo ya n'u ka baarakɛcogo ye cogo min na a nacogo ye ale bolo u bɛna u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo hali n'i ye kɔrɔma yɛrɛ natɔ lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'u fɔra ɲɔgɔn kan a man d'u la a man di jamana fana la awa min ye maa dɔw ye minnu bɛ fɛ ka sherifu min bɛ ɲɔrɔ ani min bɛ bangoni na olu minnu bɛ fɛ ka olu cɛ fɔ ka a gɛlɛya sherifu min bɛ Ansar tɔgɔ la ale ye ɲɛfɔli kɛ a maa minnu bɛ o baara la u k'u doni jigin ale ni a kɔrɔkɛ bilatɔ tɛ ɲɔgɔn na kuma in a bila yanni waati dɔ cɛ Nouvelle Horizon tubarikala karamɔgɔ Mahamadu 9 juin 2002 9 juin 2021 Amadou Toumani Touré kɛra ɲɛmaa ye le 8 juin a ye premier ministre fɔlɔ nommé o tɔgɔ ye Ahmed Mohamed Dagama secrétaire général président a y'o nommé o ye Modibo Sidibé mais yanni ale ye san 10 kɛ fanga la a ye premier ministre 4 de ta a Mohamed Dagamani kɔfɛ a ye Ousmane Youssoufou Maïga ta o fana y'a bila a ye Modibo Sidibé yɛrɛ kɛ premier ministre ye Modibo Sidibé y'a bila waati min na o y'a di Mariam Cissé Kaïdama Cissé ale de muso fɔlɔ mun kɛra premier ministre Mali kɔnɔ ale ye coup d'état de y'a kɛ ale bɔra premier ministre ya la ale fana de ye premier ministre fɔlɔ mun ye baara daminɛ cité administrative la cité ministre bɛ yɔrɔ min na ale de ye premier ministre fɔlɔ mun y'a dayɛlɛ ale de sinon Modibo Sidibé tun bɛ primature la mun bɛ monument de l'indépendance maison du peuple voilà maison du peuple kɔrɔ permanent du parti kɔrɔ permanent du parti kɔrɔ CTSP kɔrɔ kosɛbɛ parce que CMLN siège kɔrɔ kosɛbɛ o do donc ale de ye Modibo Sidibé de maa laban ye ka jɔ o la ka kɛ premier ministre ye mais maa fɔlɔ ka don cité administrative ka kɛ premier ministre ye o de ye madame Sidibé Kaïdama Cissé ale de fɔlɔ y'a daminɛ kɔfɛ u ye premier de plein pouvoir bila o yɔrɔ la ale ni Soldats ma ɲala o y'o bo u nana ni Jango ye Jango sigira o yɔrɔ la Jango de ye transition fori après u y'a di Jango Sissoco après Tatalim nana Tatalim kɔfɛ u ye Mara na Mara talen ko u nana Abdoulaye Idrissa Maïga ale ni bɛ kama bɛn a la ale y'a bila u y'a di jɔn ma u y'a di laban in ma kɛ docteur Boubou Cissé ayi u y'a di Soumaïla ma de Soumaïla Bouboué Bouboué u y'a di o ma M5 ni Mamoudou Diko wulila wuli ko olu t'ale fɛ ale fana ye walen sɛmɛ tiɲɛ don u y'a di Boubou ma Boubou Cissé olu ta ye Boubou gɛn sisan a bɛ jɔn bolo e ko a bɛ mɔgɔ bolo fiyewu u y'a di Walma o ye Wan fana gɛn sisan u y'a di Choguel Kokala Maïga ma olu de bɛ sisan ale de bɛ sisan n b'a fɛ k'o de f'u ye sisan o tɛ wa a cayara a bɛna di jɔn ma an t'o dɔn de fɔlɔ ayiwa a b'ale de bolo ayiwa tubarikala hakili la ka fɔ an bɛ sɔn ka sɛnsɛn ka taa kalata la k'a to ale bolo ayiwa parce que ni ale fana a mɛnna politique la a bɛ dɔ dɔn sa dɛ siga t'o la n'i ye 100 ans kɛ falikan na n'i ma falikan mɛn e na siramisɛnnin cɛ ni kalo ne ko wɛrɛ tɛ e na siramisɛnnin caman dɔn a banna ala ka u kan bɛn amina yɛrɛ u kan bɛnna a bɛ diya wula a bɛ diya fasoden na o ye tiɲɛ n'u ma bɛn an b'u gɛn faso bɛ sigi ko an bɛ sigi kɔ kan bɛn n'ala sɔnna